Dingɛ dingɛ minnu bɛ kɛ siraba kan ani ka fara sira tiɲɛni cogoya wɛrɛw kan, olu bɛɛ lajɛlen de bɛ jate sirabako gɛlɛya dɔw fɛ min lakodɔnnen don don o don dugudenw fɛ. A koɲɛ yɛrɛ taabolo, a ka gɛlɛn hali ka tɛmɛ a yeli yɛrɛ kan bolimafɛnbolilaw ani pasajew fan fɛ. Nin ko kɛlen don gɛlɛyaba ye an ka sɔrɔ yiriwali siraw ani jamana yɛrɛ ka yiriwali taabolow la. Sira cogoya minnu bɛ yen sisan, o bɛ dɔ fara bolifɛn musakaw kan ka taama waati la ani hali dɔɔni minnu bɛ taa n'u ye, olu tiɲɛni. Ka kɛɲɛ ni nin sira cogoya latiɲɛni ko juguya ye, bolimafɛnbolilaw bɛ se ka ɛri 3 ɲɔgɔn kɛ u ka taamasiraw kan Lingowi ani Kanzungu ni ɲɔgɔn cɛ, sira min bolili man kan ka tɛmɛ lɛrɛ 2 ɲɔgɔn kan. N'an sera ka siraba ɲumanw sɔrɔ, o bɛ se k'an ka jamana kɔnɔna sɔrɔ yakubayali de kofɔ, ka lafiya bɔda di maaw ma joona, bawo sirabaw ladilanni ko ɲuman de bɛ se ka kɛ cogoya kelen pe ye walasa ka se ka an dɛmɛ ka dɔ fara an ka sɔrɔ yiriwali kan, ani fɛnɛ ka dɔ fara sugu yɛrɛ lawalankatali kan, min bɛ se ka kɛ sababu ye ka magobatigi kuraw lana an ka mara kɔnɔ. Koladilannaw ani maa minnu bɛ nin sirabako ɲɛkunya la ye a yira ko baaraw taabolo fanga ka dɔgɔn kosɛbɛ, ani fɛnɛ ka fara an ka foroba sugu olu layiriwali baaraw kan, wa ko min bɛ ka dɔ fara yuruguyurugu kan, n'a bɛ ka kɛ sababu ye ka cakɛda misɛnninw minnu ka baara bɛnnen don jɔli ma, n'u ma lakodɔn kosɛbɛ n'u ka baaraw ye, ka se ka yamaruya di olu ma u ka baara kɛ, n'o bɛ wele ko contrat. An b'a ye ko bɛnkansɛbɛn bɛ di mɔgɔw ma minnu tɛ masin kelen sɔrɔ, jagokɛyɔrɔw kelen tɛ. An ye fɛn sɔrɔkow laɲini fana minnu tɛ sariya kɔnɔ, bawo jɛkafɔ kɛra fanga baarakɛlaw ni baarakɛlaw cɛ, o kɛra sababu ye ka fɛn sɔrɔko laɲini jugu lase. Ka kɛɲɛ ni an ka gɛlɛyaw jaabi ye, dɔ faralen don min fanga kan, n'a bɛ tali kɛ an ka sirabaw koɲɛ kan jamana kɔnɔ, minisiri min sigilen don sirabakow kunna, Jacob Hara, ye Malawi jamanadenw hakili lasigi ko baaraw bɛna lateliya joona joona. Ka kɛɲɛ ni nin taabolo ninnu ye, wulikajɔ labɛn baara minnu bɛ senna siraba dilanni cakɛda so fɛ, ani fɛnɛ ka fara koladilan cakɛda min sigilen don sirabako kunna, n'o bɛ wele ko Conseil national de l'industrie de la construction du Malawi, NCIC, ye a ka baaraw jalatigɛli jira ni u ka hakilina kuraw sigili ye sen kan. Ko dɔ bɛ yen minnu bɛ na ni fɛn sɔrɔko jugu ye, o de ye namara ye. Laɲini dɔ ma ɲɛ kabini u daminɛ waati. Laɲini nin dabɔra cogo min na, o ye dɛsɛ ye ka ban. Tuma dɔ la, u bɛ dɛsɛ sanni kɛ tuma na. Cakɛda so min sigilen don sirabako baaraw lakɛɲɛli kunna kɔni ye dalakɛɲɛni donni daminɛ u ka baaraw la ka kɛɲɛ ni nin baarabolo kura in sigili ye sen kan sirabaw dilanni ko kun kan, k'olu minnu ma u ka laɲiniw labato ka kɛɲɛ ni bɛnkan ye u y'u bolonɔ bila min na, n'o bɛ tali kɛ sariya sen kan siraba dilanni ko baaraw kun kan ni siraba dilanni cakɛda soba ye, n'o ye National Construction Industrie ye. A baarakɛlaw kɔni ye u sinsin a kan k'a fɔ ko baara sira telimanw minnu bɛ senna nafa ka bon kosɛbɛ walasa ko ka se k'u ka sirabaw labɛn, min baaraw bilali sen kan ye jamanadenw ka laɲiniba dɔ ye. Malawi jamana kɔni kɛlen don ka laɲiniw kɛ k'a fɔ k'u bɛna hakilina baara kura wɛrɛw sigi sen kan sirabako nasiraw fɛ ka kɔn san 2063 ɲɛ. O baara ninnu sinsin bere belebeleba dɔ ko k'u ka sirabaw dilanni baaraw bɛɛ lajɛlen don ba la ni bayɛlɛmali ko ɲumanw ye sirabako nasiraw fɛ ka bɔ dugubaw kɔnɔ ka taa dugudenninw na, i n'a fɔ Tom Kaj, o min ye u ka cakɛdaso min sigilen don foroba kunnafonidi kama ka ɲɛsin nin baara ninnu kun kan. A ko: Anw dalen b'a la ko san damadɔ nata kɔnɔ, an bɛna ɲɛtaa ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲinibaw la, i n'a fɔ siraw minnu tɛ kalo caman wali hali san kelen dɔrɔn ta ka ban. O bɛ kɛ bawo an ye jɛkafɔba ye ka bɔ fanga tɔnba ani yiriwalijɛkuluw yɔrɔ la. Bataki dɔ labilala ka bɔ cakɛdaso yɔrɔ min ka baara bɛnnen don jateminɛliw ma siraba dilanni kow kun kan, min bɔra duniya bankisoba Banque mondiale yɔrɔ, y'a lase ko san 2023 kɔnɔ, ko Malawi jamana tun mago bɛ u ka nafolo, n'o bɛ wele ko kwacha, miliyari kelen ani tɔrɔmɔɲɔ duuru ɲɔgɔn na, n'o ka kan ka bɛn dolariwari miliyɔn seegin ni tɔrɔmɔɲɔ wɔɔrɔ ma, u ka sirabakow dilanni baaraw kun kan ka kɔn san 2025 ɲɛ, ko walasa ka se k'u ka baaraw yakubaya ani ka dɔ fara sɔrɔ layiriwali kan. Nin tun ye VOA ka kunnafonidila Shinwin Padata ka laseliw ye ka bɔ Lingowi, Malawi jamana kan. A bayɛlɛmana VOA Banbara tɔgɔ la, Mariam Traore fɛ.